ko tubu sarati ye joliye min yanka al-qadari fiqhu ba fa al-iqla an zambi wa nadam ala ma fata wa al-ajm ala allan yauda ilay ulube sabade fo ko yiki bogoti kabo junubu inay ka ye ka toy junubu kele min keri bolo ka kore kan misala ika dantiga kay bisukun kono ko ite sagi katama fiqhu benni sabade fo me tubu sarati ye durude shuru sarati durude de folo al ikhlas lillah tubu inka ke ala de kama akana ke e ba fe kabara ka bara nyini na debe e ba fe kabara do nyini bara da do de nyini an ko patron do be yamfe o koni si sote babola be mugota barala me ala sosola ni junubu kela atota de ebe ka fini fufuli minna alete funu fufu bagatare etubira kabo funi fufu inna puri kata bara indela ni make tubu kala silenya tubu ka kala si ala de ka tubu ka ke ala kamade tubu ka kala si ala ni nye sarati fuloy asarati fulana li ikhilaw an zambi iki bogoti kabo junubu inna itumbe ala soso minna boala pew ika dabila hari ala ay tumbe ala soso ra wakati mini mo munun tumba ke nyogon fe ta ukata madenya sanse uka gere sanse ika junubu mbila pew bon ni junubu ni ewa hakke do bini ala che boala ibiskun kono ini ala che ikana sagi kata boala ibiskun kono ni hadamade hakke de do dole kan na fulo tarakira kamina la bi bolo ata sagama de ni korofoni ra bora kalama ta ya fanyi na faka ya fima na mabwa kalama ikatoka dua ukae ikatoka tanu itumba korofo yoromuna ikana tafai ni nyefulana sabana annadam ala ma fata na ube odete sabana ikan nimisa junubu min temena ibolo ikan nimisa la itumbala soso minani borala ikan nimisa junubu ina parce que doba fen tubira kabo junubu la me har binni e sigira yoro min iye min ke ka koro iba baro bo fo ibe yele ikan nimisa la ninde sabana nanena ika dantiga kali azmala wal azm ala allan yauda ilay ika dantiga kay dusukun kono konnete sage kata nin junubu matukuni iko nganiata nin junubu minine borante sage kata matukuni duruna tubu kake tubu mina wakatila akasoro tile mabo tile binfe parce que ni tile bora tile binfe tubu temina ube akana soro eyere kana tubu bila foni ni nana gonon kono ini saya sikara be nyogona wakati mi eko ibe tubi ciden ko inna allah yaqbalu tawbata ahadukum ma lam yukhari ghiri wala ba dola kelen ka tubu mina ni mabbo kan fo gonon ebe saya sikara la ko ibe tubi ala makoto tubula wala tubu saratiye nin duru de nununde sahalendu nin duru de tubu saratiye bon ko nin ñininkali bora faransi kana muso do de kan ñininkali de ko ale ce na bora bara yoro lade abena ka sallu fara ñogon ka ku salli bo haro faranyu o farali ñogon ka fana ko afari fagale mbade bo oke ko okera sababu ye ka le ladimi fo ale yere ya yere mina ka bo ce na ko be cogodi bon ambe ala deli mo munum be ni la halala ala kalnya serenya duma kalimanya duma no bu janto farla sallula kunati a cogola parce que am fule bara mununa amana jiya kono amadda barakama wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun jinna ni hadama de madda kana jiya kono foy kama fonka ala de bato amadda na fulo nyini kama amadda barakama andara bato inde kama beki jija o bato la ikamini ka sobe
ala kalen serendi munadi bema nim bato be ke sobe chogome bo ka tie kala hala min fulene nye aka konnanja ke che dusura ka konnanja ka che abe bo nin ko sugula chogome ni ci konnanja uma fenya bo na yere ya do fule kaminke ninye yere mina kabwala obeke sababu ye abado ka fo abaki ka ko minke sallu farale nyonka ube abe sallu nunu ke ni fari faga minye nyinyere minali minke abado ko nyu oke ode sababu lo obeke sababu ye abe salli nunu natu wakati la ube obeke sababu ye fari faga min bala sallu kere la be fari foni sorola abe bara jugu min na babila basi tala silamiya sariya la ki yere tige kabo mola ki da tige la ube ki yere tige kabo la fura de do ni yere yado ni nyinda tige min abe junugo min abe ala soso min ni nyinda tige la ba toy ibi da tige la ube ni yere yado karasabe ni ala soso min ni ne yere min kabo la abe ala soso intoy ibi yere min kabo la komi chide na ka sheba u yere tige kabo kabu bun maliki mogo sabay na chokomi me don ka ba ko ni yado karasa fule nimbara minna ala soso ni ala kutado me ninne hari nyere ndatiga la ube ni nyere tige kabolo te foy nyala obe do yere de farakala soso na kala kutaka ikani yere tige kaboni na ikani yere mina kabwala tusuru ebe konnan janni bilasirale munun kaye ibi jija odela ni be do munun kaye ni ala ba bilasira nyuman ka chogomi ibodete ani fana muso ala ko rijalu qawwamuna ala nisai cede kam marabe muso kan ni muso be nunu na nyona ki cela akasoro iba do mbim ce bolo chogomi ninyi hari ninke bilali utena ube fitina tena min kabo iboke parce que cede kam marabe muso ka ni yere ya do cede de me ni ne imira ka nyere mina kabwala obena ni koye ko min kajugo katema be minna iko fana koroshi sani ki yere tige kabwala o koroshi ala ni yo koroshi ala kabola le peun donc ibe masalaha fana laje ni yere yado ki yere mina kabola dina masalaha bala le yere masalaha bala ibake ni yere yado ka yere mina aye masalaha tala dina masalaha tala bena ni ko jugore de ibe yere mina kabo ibo o toye ibe konnanjani do kay chogo be boke bo ko muso doye nyinin kalibo franchi ko abija ko araduke mogoka anyuma ye chogomi ni aradu ko anya fo kafo anko aradu kitabu fulo ya qur'ana de aradu kitabu fulo karaduke mogoka karaduke fotauka karaduke ketauka aradu kitabu fulo ya qur'ana de aya araduke yahudiyauka aya araduke nasarauka aya araduke mushrikuka aya araduke munafaquka aya araduke ala sosolauka aradu kitabu fulo ya qur'ana de bo no gore araduke chogonyuma anyofo an kulle sirila qaidala ahli sunnah jamaka qaidala konni be araduke aradu beke kuma fotani ketaka har ni mam no tofo ko ciden tumba fo ma balu akhwamu yaquluna kaja ma balu akhwam yafaluna kaja hari barira duka hadisala tumami uye sarati do sarati umanka sarati ciden nyele na kutubaka akum mugo ka kibariya jumaye mugo munun be saratu do sarati munun ta alaka kitabu kono awa sarati na ta alaka kitabu ko hari ni sarati kemede do sarati cinyalendo mo ciden tumbe ninde ke araduka ke kuma fotauka araduka ke barake tauka hari ni mugo to mafo ninde qaida ni lesiriya folo me to fo fana dagara na masalaha nana ni masalaha nana nesiha bondala masalaha bondala to fo fana be dina kono koy ni masalaha nana nanya do karasa fule bidiya nyema de do bidiya kuntigi de do jama bade ba nofe abake kamugo wole kata bidiya ma uga ye kitabu dila bidiya ka ubake kamugo fili ale yere bake kamugo fili nama to de fo karasa min fule ni nya ya re korosa ma jama wuyu ya chaman de ba nofa bake ka chaman fili amba to fo silamiya sariya la to be fo aradu be kaka mugo bu yere korosa ma chogomi o fana sabatira cide mbolo
dondola muso do nana ciden ma ako Muawiya ye ne ɲini furu la ani Abu Jahal nka furu jɔn ma ye kɔnɔnajɛya ɲini ciden fɛ silamɛya kɔnɔnajɛya sababu la ciden ko amma Muawiyatun fasuluku wa ma Abu Jahal fadarrabu linnisa inki usamata ciden ko Muawiya ako o ye fantan de foyenta bolo de mais Abu Jahal muso bugolo de do abe muso bugo ko jugo ifuru usamata ma ciden ya nunun to fo onuna nyogona be hadisa wala la ciden ya mo nunun to fo donc doni ka bawo ko ni mogo min ka to fo ni islamiya masalaha bala konnanjiya bala kata silamawma a to be fo arado be kaka bonnanye nin fana laje karasa to kan ka fo an karado kaka mais ambe yoro mi fana masalaha ani kinyali min be to fo fana lolu fana bila nyogon ko a to be na fo a to be se ka fo silamiyya masalaha bala konnanjiya bala kata silamawma mais yala to foli a fitina na fitina bali o fana kulosi bonna ya soro a to kan ka fo de ka jeya de mais ibe yoromi ka mogo welena to ye ka fo benani balawuni fitina de fana fitina min kabo balawu min kabo ni o fana nana doni ke ba ko ka qaida do lajje jalamul masalih muqaddam ya darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih ko an ka tora nyoni kabwanna ko an bode bila masalaha samalinye kana ni ko fulay nyogo suranna masalaha ben ni nade ne tora bala de ambe tora inde nyone ni bila masalaha samalinye don ko yen fo har obedi jabiri uba nyininka kam mo to fo kara dukka ka ko ho ibe mo to fo kara dukka kan nesiha ko so dina masalaha ko so fo ni sirana masake tonyele kala do nebe yoromi masake tonyele kala do be ni ye mo to fo sabi mina kido kaso de la akuy be se kan nin to foli toye me aka kuma fota mi anaka kewale abake kam minke ni birade araduke kuma in kai kara duka ka kewale ka ni yere ya do be yoro mi masake tonyele kala do be ni ye mo to fo doro kara duka ka bi mina kido kasola akon ninna ibe se ka to foli toye kara duke aka fota ka kara duka ka ketaka har ni ma yere to fo me ibe araduka ka fota na ka keta ka mo bu yere korosi aka fota na ka keta me togomi ni balawni fitina ba ka to fola donc aradu ye ninde islamiya sariala qaida be ibe araduke mogoka ni yere yado nin cinyai abese ka bange aradu be se ka ke nin fota ka raju ya ka nin keta ka harina to bitigi ma to ma fo yawa aradu imbe famu masalaha bala qaida la folo araduke mogo ka to kana fo min ni dina qaida fana dina ka masalaha fana nana nesiha fana nana fo an kan nin to de fo silamiya konnanja kata silama on silamiya masala fo nin to de ka fo nin to ma fo mogo be tromper nay a to be fo aradu be kaka wodi ato tumami ahmada ibn yahya najimi ayen nesiha min ke duwatu ye nesiha tani kelena ako ika araduke mogo ka kuma fota ni keta uka wo ikana mogo togo fo hari nebu tigido ikanu togo fo karaduku ka ko pasike ciden tumba fo ma balu aqwam no be araduke aba fo ma balu aqwam me ako me ni ewa darura nana silamiya ka konnanje ke silamiya kan nesi hakke silami no nana fo atogo de ka fo akonni na be se ka togo fo parce que le yere ayet togo do fo karaduku ka parce que aya do wakati ulu ye tinyali kila uye ka bida ka bo be tinyali we ka warjiya wala ayu wele no togo ye ka fatawa ko ka ku togo fo be la halamina ka fo ka bange mo ye donc ni anyo fo amma fo aradu kana kire aradu beke amma fo togo kana fo fana de togo be fo mais anko qaida folo aradu ke ni ma togo fo mais ni masalaha nana nesiha nana tenya fo karasa togo ka fo mais togo foli mfana ni anya do fitina fana dobo fana la ewa darul mafasir muqaddam ala jalbil masalih wala ambe watto ewa togo fote karaduke fotawni ke tawka funu jamana min fule chogome jamana togo fo yerete jamana inade jamana nyire ba fe ka aradu yere de bola yere
togo fo yere te jamana in ta ye de u be fere munu ni dabali munu na ulu ba fe aradu ko yere de ka bo dina la pew ta i ka sira fe nka ten ka sira fe be ki ta ke be ki ta fo o be se ka ke wa o te se ka ke o ala ka hatimanda ma iba to kelen na folo ko ɲininkali saba de b'a bolo ko fɔlɔ sunkalo ko ni kalo yera Bamako k'olu ka dugu la misiri min b'u bolo a bɛ ni misiri in bɔ ko min u tɛ su fo u yɛrɛ ka kalo ye u tɛ sali f'u yɛrɛ ka kalo ye bon an bɛ min fɔ silamɛya sariya ye min fɔ kalo ko la sɔsɔli b'a la dɔw ko ni kalo yera diɲɛ yɔrɔ kɛlɛ a ye diɲɛ silama bɛɛ wajibi bɛɛ kaso dɔw ko ayi n'a tɛ kalo a ka kalo ye yɔrɔ u tɛ kelen ye jamana kelen kelen ne ka kalo ye ni kuma fila de b'a la mais minnu b'a ka o ni kalo yera diɲɛ kɔnɔ a ye bɛɛ wajibiya o minnu b'a ka o jamana kelen kelen ne ka kalo ye u bɛɛ bɛnnen b'a ka hadisa dɔ bɛ mɔgɔ k'i janto o la ciden ko sawm yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ni hadisa be turmeji kono ciden ko ibe jama minna ibe jamana minna nu sunna su nu mina imi nu yu kala ya kantige ikalla ya kantige wala sun ko ni salli ko nunu nye jama ko de mo kelen ko ute donc silamiya sariya la ibe jamana minna nu ya sabati ko sungalo yera beka susu nu ya sabati ko kalo yera beka mi imi na kera kataw min yere ye o ko kalo yera maye o junube uludeka lejina daima nyinin karanni na malika keson be lejina daima kono yu nyinin kanina nigeria ka keson be lejina daima kono yu nyinin kanina awun ka jamana o ba fo mo munu nye kalo ye ko fasigu de do o ko ni jamana ye sungalo sabati ko sungalo de aw kaso aw sunna jamana de nofe ni jamana ko kalo de yera u ya ke salli aw ka salli aw salira jamana de nofe na kera junubu munye fasiru munum ko u ya ye ani munu nye fasiru ka sereya in sabati ma sege sege junube ulude ka a junubu ta u ka junube ulude ka ambe min fo kalo kola o ye ninde ambe min faraka koni jamana nyema munum be kalo kola uku jantu yere la ka sege sege de kalo yeli be ke jamana kono cogo min fana o te sariya kadiri kono de mogo ki wele ko nye kalo ye mogo sugu min do a donente silama yere da donente parce que malika kalo nyini cogo min fulani hari kafiri be se ka sendo nena ka to silama to ka yere la ka jamu do ka yere la ka fone kalo ye ka soro amaye parce que ni ko ye kalo ya ka ke mogo tilelende mogo bido ika ke mogo ye donendo tilenya bila mogo tilelende ye o ka do e saudia fule kalo nyini cogo mi ka mogo telefone ko holu to ko cogo lawo ulu ye dugu be u ka groupe de be ni eko ye kalo ye o ba fode ini makami qadim min kasru ini mahakama min kasru be yoro min ni ko ye kalo ye eni kiri tige yoro min kasru ibe ta ye o yende ibe ta presenter o yoro de la ne ye kalo ye ibe mantiga minna in aqrabul mahakama ini mahakama min kasru ibe ta yende ne kalo ye nu bu do ikatilenya ni fe o ba be sege sege e ka nyaw yeli be chogo mi be sega kalo ye refolowa ikanyo kadin ka fala ni be sega kalo ye wa aha tile binne ani milite hakke juma e kalo he e ya ye yoro juma e ya ye sankaba fan juma na ibe nyinin kan nimbela ka sege sege nimbela de bunu semino ko mo chaman ko ye kalo ya sege sege ra kera nya sinye donc fo ka sege sege de o fana de ka bola mene ka mo wele nye kalo ye fo de ka bo jamana en kono ni ye kalo ye ebe dugu minna ta dugu ka alimami munun be ta ukiye ikudo karsa de yaye nu ulu dalem bila u dalem bi ka kalo yela donc biro min be ya ulu ba wele kalo be nyini nin choko de la u be min fo
ko ewa ciden tire Abdullah ibn Umar ka hadisa be ko arabu ke do nana ko bora burusu de la ko nana Madina ko cide manne kaloye ko ciden ka stesharo la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ko ibe seria ko bato fensite min kan bato ne ala tebe seria ko ne cida ko ko ciden ko bilalima mogo ladone kasu sini hadisu daif ni hadisa Allah fulende do hadisa min fulende hadisa Allah fulende do doni ko ko hari ni hadisa sahara sheba be mo tilele nu ko karasa kuniye sheba tilele ya tenyini ulu fetuguni sheba be mo tilele ni nye sheba de kasoro hadisa masaha wala ti fotilenya nunun ka koroshi de shere ka koroshi mo sugu munundo donc ambo ode faraka mais ni ote o ibe jamana min koni kono ibe konte ulu de la nu ko yesu ayesu nu ko yemi ayemi na kera katawni galoni femi na bukai bo ko ulu be yoro mi ukasalle eri ufana kumana ola ko ay ko senkeri ko do be sali senkeri do be sali 4:40 o koni abe yoro mi tile be boye abe bi cidenye eri tanke tile be boyoro yoro eri dilembe be odela ayere ka laje min be sali 4 min be sali 5 cidenye fajiri sadigu min fo ni obese abe sali cidenye fajiru sadigu min fo be kitabu kono no otese no mashe ate sali obe dilo odela abe yoro mi ayere de be fajiri laje cidenye fajiri kinyalama ni fajiri ngalolama ya be katama se defo ni fajiri sadigu de sera fajiri de sera aka salli ni fajiri masya kana salli ambe min fo yerela obe sagi de mo munumbo odugula ulu de be o sege mais munum ba fo ko ka salli dibila ciden tumbe salli damina fil qalas dibi ani yele nyagambire nyugona be salli damina odela mais tellement que ciden be salli janyade ni abetila ke ewa kene bebo yele bebo ciden tumba aka salli damina dibi de la doni mais ciden tumbe fajiri salli janyale minke na betila salli la yele bebo bo ko uluye ko ne marakade bon nebe kuma munu fombe misiri min kono mba fo bamara kandela me ulu natale mbala akake maraka kanye me neba fo bamara kandela ko ale bora yoromi parce que ale bora bursula ko ale bora yoromi ko na kan ni fo nye bo ni ndoronta vokali chama nanama ko fe kabo bursula kabo gambiu kabo senegaliu avokali nanama ibe deresu munun ke bamanan kanna nan tunye nunun soro maraka kanna banna fa kosobe atisiga maraka kanfowa balmo deresu mina damina nan maraka kaundela me afodi ka gilanta fe kafo ma fo maraka be me awmbe ake ka tauhid min fo amba fe ka sunna min fo amba ke ka salafiya min fo ama mogo kono na fili ka maraka bo atali ka geluma foli ka gelu ka tali ka geluma mais alhamdulillah sisa kona kuma sira nyuma kuma sira ula sino an ka dersu be damina na maraka kandela o ya surante bamuna kandu ne ka dersu bamako adonna ni sa damandure na be fo bamana kana sino a folo be tumbe fo maraka kandela sugula o be sam muga ni ko bo ne be dersu la bamako ya atumbe fo maraka kana donawa on anya ye nafa be minna akan nafa kabo akabe jense ani munu nya ame yurunin kelen ninya alata ninya ciden taimbe yelema ala yo ke kabila chama nye kateme marakaka nyere marakari renta nyere la boside ali haqqu murr
cinya ka kuna de me cinya de kanka fo kabila wɛrɛw n'u ye an ka kumaw mɛn ka yɛlɛma ka teli u bolo ka tɛmɛ maraka yɛrɛ kan wa an bɛ min fɔ o y'o de an bɛ dugu min na bamanankan min filɛ nin ye bɛɛ de b'o mɛn min t'o mɛn a ka dɔgɔ mɛ ni ne ko n ka dɛrɛsiw kɛ marakakan na sisan mɔgɔ caman bɛ kɔfɛ dɛrɛsiw bɛ se mɔgɔ caman o t'a mɛn o mɛ bamanankan caman bɛ o mɛn bɛɛ b'o mɛn kelen kelenw de t'o mɛn marakaw la sinon hari maraka caman fanba bɛɛ bɛ bamanankan mɛn donc jama ka nafa bɛ kan min na an bɛ jama ka nafa de lajɛ an t'an ka kabila ko lajɛ ko ne ye maraka de fo n k'a fɔ maraka o tɛ de lajɛ dɛ aw bɛ silama mantɔnw de ka nafa lajɛ kutubaw la dɛrɛsiw la silama mantɔnw nafa bɛ min na an b'o de lajɛ an t'an ka kabila ka lajɛ an bɛ mantɔnw ka nafa de lajɛ o de y'a to a bɛ fɔ bamanankan na سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ko tubu sarati ye joli ye min yanka al-qadari fiqh wulu ba fa al-iqla an zambi wa nadam ala ma fata wa al-ajm ala alla yauda ilayhi wulu be sabade fo ko yiki bogoti kabo junubu inay ka ye ka toy junubu kele min keri bolo ka kore kan misala ika dantiga kay dusukun kono ko ite sagi katama fiqhu be ni sabade fo me tubu sarati e durude suru sarati durude de folo al iqlasu lillah tubu inka ke ala de kama akana ke e ba fe kabara ka bara nyini na de be e ba fe kabara do nyini bara da do de nyini an ko patron do be yamfe o koni si sote babola be mo ta bara la mais ala sosola ni junubu kela atota de ebe ka fini fufuli minna alete funu fufu bagatare etubira kabo funi fufu inna puri kata bara indela ni make tubu kala silenya tubu ka kala si ala de ka tubu ka ke ala kamade tubu ka kala si ala ni ni sarati fuloy asarati fulana li ikhlaw an zambi iki bogoti kabo junubu inna itumbe ala soso minna boala pew ika dabila hari ala ay tumbe ala soso ra wakati mini mo munun tumba ke nyogon fe ta ukata madenya sanse uka gere sanse ika junubu mbila pew bon ni junubu ni ewa hakke do bini ala che boala idiskun kono ini ala che ikana sagi kata boala idiskun kono ni hadamade hakke de do dore kan na fulo tarakira ka minala bi bolo ata sagama de ni korofori ra bora kalama ta ya fanyina fa ka ya fima na mabwa kalama ikatoka dua ukae ikatoka tanu itumba korofo yoro muna ikana tafai ni nyefulana sabana annadam ala ma fata na ube odete sabana ikan nimisa junubu min temena ibolo ikan nimisala itumbala soso mina ni borala ikan nimisa junubu ina parce que doba fen tubira ka bo junubu la me har binni e sigira yoro min iye min ke ka koro iba baro bo fo ibe yele ikan nimisala ninde sabana nanena ika dantiga kali azmala wal azm ala alla yauda ilay ika dantiga kay duskun kono konnete sage kata nin junubu matukuni iko nganiata nin junubu minine borante sage kata matukuni duruna tubu kake tubu mina wakati la akasoro tile mabo tile binfe parce que ni tile bora tile binfe tubu temina ube akana so eyere kana tubu bila foni ni nana gonon kono ini saya sikara be nyogona wakati mi eko ibe tubi kiden ko inna allah yaqbalu tawbata ahadukum ma lam yukhari ghiri wala ba dola kelen ka tubu mina ni mabbo kan fo gonon ebe saya sikara la ko ibe tubi ala makoto tubula wala tubu saratiye nin duru de nununde sahalendu nin duru de tubu saratiye
bon ko ni ɲininkali bɔra faransi kana muso dɔ de ka ɲininkali de ko ale cɛ n'a bɔra baara yɔrɔ la de a bɛna ka saliw fara ɲɔgɔn kan k'u sali bon hari o farali ɲɔgɔn kan fana ko a fari fagalenba de b'o o kɛ ko o kɛra sababu ye k'ale ladimi fo ale yɛrɛ y'a yɛrɛ minɛ ka bɔ cɛ in na k'o bɛ cogo di bon an bɛ ala deli mɔgɔ minnu bɛ ni lahala la ala ka ɲɛsiranya d'u ma ka limaniya d'u ma n'u b'u janto farala sali la k'u nati a cogo la parce que an filɛ baara minnu na an mana diɲɛ kɔnɔ an ma da baara kama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jinna ni hadamaden ma da kana diɲɛ kɔnɔ foyi kama fo an ka ala de bato an ma da nafolo ɲini kama an ma da baara kama an dara bato in de kama bɛɛ k'i jija o bato la i k'a minɛ i ka sɔbɛ ala kalen siran di mana di bɛɛ ma nin bato bɛ kɛ sɔbɛ ye cogo min bon a ka cɛ ka lahala min filɛ nin ye a ka kɔnɔnandiya kɛ cɛ ye t'o sɔrɔ k'a ka kɔnɔnandiya kɛ a ka cɛ a bɛ bɔ nin ko sugu la cogo min ni kɔnɔnandiyaw ma fɛn ɲa bon n'a yɛrɛ y'a dɔn filɛ ka min kɛ ni ɲɛ yɛrɛ in minɛ ka bɔ a la o bɛ kɛ sababu ye a b'a dɔn k'a fɔ a b'a kɛ ka ko min kɛ saliw faralen ɲɔgɔn kan ou bien a bɛ saliw ninnu kɛ ni fari faga min ye nin yɛrɛ minɛli min kɛ a b'a dɔn ko n y'o kɛ o de sababu la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ sali ninnu nati wagati la ou bien o bɛ kɛ sababu ye fari faga min b'a la saliw kɛrɛ la a bɛ fari foni sɔrɔ o la a bɛ baara jugu min na a b'a bila baasi t'a la silamɛya sariya la k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔ la k'i da tigɛ la ou bien k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ la fura de don ni yɛrɛ y'a dɔn ni ɲin da tigɛ min na a bɛ junubu min a bɛ ala sɔsɔ min na ni ɲin da tigɛ la a b'a to yen i b'i da tigɛ la ou bien ni yɛrɛ y'a dɔn karisa bɛ ni ala sɔsɔ min na ni ne ye n yɛrɛ minɛ ka bɔ la a bɛ ala sɔsɔ in to yen i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ la komi ciden n'a ka sɛbɛw y'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ k'abu buni maliki mɔgɔ saba in na cogo min mais dɔnnikabaw ko n'i y'a dɔn karisa filɛ nin baara min na ala sɔsɔ ni ala kota don mais ni ne ye hari n yɛrɛ da tigɛ a la ou bien ni n yɛrɛ tigɛ ka bɔ la o tɛ foyi ɲa la o bɛ dɔw yɛrɛ de fara kala sɔsɔ na kala kota kan i kan'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ nin na i kan'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a la toujours e bɛ kɔnɔnandiya ni bilasirali minnu k'a ye i bɛ jija o de la n'i bɛ duwawu minnu k'a ye ni ala b'a bilasira ɲuman kan cogo min i b'o de kɛ ani fana muso ala ko rijalu qawwamuna ala nisaa cɛ de ka mara bɛ muso kan ni muso bɛ ninnu na ɲɔgɔnna k'i cɛ la a k'a sɔrɔ i b'a dɔn n bɛ n cɛ bolo cogo min ni n ye hari nin kɛ bilaliw tɛna ou bien fitina tɛna min ka bɔ i b'o kɛ parce que cɛ de ka mara bɛ muso kan ni yɛrɛ y'a dɔn n cɛ de don mais ni ne y'i n yɛrɛ minɛ ka bɔ a la o bɛ na ni ko ye ko min ka jugu ka tɛmɛ a bɛ min na i k'o fana kɔlɔsi sani i k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la o kɔlɔsi a la n'i y'o kɔlɔsi a la ka bɔ a la pewu donc i bɛ masalaha fana lajɛ ni yɛrɛ y'a dɔn k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a la diina masalaha b'a la ale yɛrɛ masalaha b'a la i b'a kɛ ni yɛrɛ y'a dɔn ka yɛrɛ minɛ a ye masalaha t'a la diina masalaha t'a la o bɛ na ni kojugu wɛrɛ de i bɛ yɛrɛ minɛ ka bɔ i b'o o tɔ ye i bɛ kɔnɔnandiya ni duwawu k'a ye cogo bɛ i b'o kɛ bon ko muso dɔ ye ɲininkali bɔ faransi ko abija ko aradu kɛ mɔgɔ kan a ɲuman ye cogo min ni aradu ko an y'a fɔ k'a fɔ an ko aradu kitabu fɔlɔ ye kuranna de aradu kitabu fɔlɔ ka aradu kɛ mɔgɔ kan ka aradu kɛ fɔtaw kan ka aradu kɛ kɛtaw kan aradu kitabu fɔlɔ ye kuranna de a ye aradu kɛ yahudiyaw kan a ye aradu kɛ nasaraw kan a ye aradu kɛ musirikiw kan a ye aradu kɛ munafaqiw kan a ye aradu kɛ ala sɔsɔlaw kan aradu kitabu fɔlɔ ye kuranna de bon n'o bɔra ye aradu kɛ cogo ɲuman an y'o fɔ an ko lesiri la kaida la ahli sunnah jama ka kaida la ko n'i bɛ aradu kɛ aradu bɛɛ kɛ kuma fɔta ni kɛta ka hari n'i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko ciden tun b'a fɔ ma balu akhwamu yaquluna kaja ma balu akhwam yafaluna kaja hari barira du ka hadisa la
tuma min u ye sarati do sarati u man ka sarati ciden yɛlɛna kutuba kan a ko mɔgɔw ka kibariya ye juma ye mɔgɔ minnu bɛ saratiw do sarati minnu tɛ ala ka kitabu kɔnɔ awa sarati n'a tɛ ala ka kitabu kɔnɔ hari ni sarati kɛmɛ de do sarati tiɲɛlen do bon ciden tun bɛ nin de kɛ aradu ka kɛ kuma fɔtaw kan aradu ka kɛ baara kɛtaw kan hari ni mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ nin de kaida ni lesiri ye fɔlɔ mais tɔgɔ fɔ fana dagara n'a masalaha nana ni masalaha nana nesiha bonda la masalaha bonda la tɔgɔ fɔ fana bɛ dina kɔnɔ koyi ni masalaha nana n'an y'a dɔn karasa fule bidiya ɲɛma de don bidiya kuntigi de don jamaba de b'a nɔfɛ a b'a kɛ ka mɔgɔw wele ka taa bidiya ma ou bien a ye kitabu dila bidiya kan u b'a kɛ ka mɔgɔw fili ale yɛrɛ b'a kɛ ka mɔgɔw fili n'an m'a tɔgɔ de fɔ karasa min fule nin a y'a yɛrɛ kɔrɔsa ma jama wuyuya caman de b'a nɔfɛ a b'a kɛ ka caman fili an b'a tɔgɔ fɔ silamɛya sariya la a tɔgɔ bɛ fɔ arado bɛ k'a kan mɔgɔw b'i yɛrɛ kɔrɔsa ma cogo min o fana sabatira ciden bolo don dɔ la muso dɔ nana ciden ma a ko Muawiya ye ne ɲini furu la ani Abu Jahal n ka furu jɔ ma a ye kɔnɔnajɛya ɲini ci ne fɛ silamɛya kɔnɔnajɛya sababu la ciden ko amma Muawiyatun fasuluku wa ma Abu Jahal fadarrabu linnisa inki usamata ciden ko Muawiya a ko o ye fantan de fɔ n t'a bolo dɛ mais Abu Jahal muso bugɔla de don a bɛ muso bugɔ kojugu i furu Usamata ma ciden ye ninnu tɔgɔ fɔ olu n'a ɲɔgɔnna bɛ hadisa wɛrɛ la ciden ye mɔgɔ ninnu tɔgɔ fɔ donc dɔnnikɛbaw kɔ ni mɔgɔ min ka tɔgɔ fɔ ni silamɛya masalaha b'a la kɔnɔnajɛya b'a la ka taa silamɛw ma a tɔgɔ bɛ fɔ arado bɛ k'a kan bon n'an ye nin fana lajɛ karisa tɔgɔ kan ka fɔ an ka arado k'a kan mais an bɛ yɔrɔ min fana masalaha ani tiɲɛli min bɛ tɔgɔ fɔ fana la olu fana bila ɲɔgɔn kɔrɔ a tɔgɔ bɛ n'a fɔ a tɔgɔ bɛ se ka fɔ silamɛya masalaha b'a la kɔnɔnajɛya b'a la ka taa silamɛw ma mais yala tɔgɔ fɔli a fitina n'a fitina bali o fana kɔlɔsi bon n'a y'a sɔrɔ a tɔgɔ kan ka fɔ dɛ ka jɛya dɛ mais i bɛ yɔrɔ min ka mɔgɔ wele n'a tɔgɔ ye k'a fɔ bɛ na ni balawu ni fitina de fana ye fitina min ka bɔ balawu min ka bɔ ni o fana nana dɔnnikɛbaw ko i ka kaida dɔ lajɛ jalabul masalih muqaddam ya dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih ko an ka tora ɲoni ka bɔ an na ko an b'o de bila masalaha samali ɲɛ kana ni ko fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ an na masalaha bɛ nin na dɛ mais tora b'a la dɛ an bɛ tora in de ɲoni an bɛ tora in de ɲoni ni bila masalaha samali ɲɛ dɔnnikɛbaw ye nin fɔ hali u bɛ di jaabiri u b'a ɲininka ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'a radu k'a kan ko hɔn i bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'a radu k'a kan nasiha kosɔn diinɛ masalaha kosɔn fo n'i siranna masakɛ tɔɲɔlikɛla dɔ n'e bɛ yɔrɔ min masakɛ tɔɲɔlikɛla dɔ bɛ yen n'i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ sisan a b'i minɛ k'i don kaso de la a ko i bɛ se ka nin tɔgɔ fɔli to ye mais a ka kuma fɔta min a n'a ka kɛwale a b'a kɛ ka min kɛ ni bira de aradu kɛ kuma in kan i ka aradu k'a ka kɛwale kan ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ yɔrɔ min masakɛ tɔɲɔlikɛla dɔ bɛ yen n'i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn ka aradu kan ka b'i minɛ k'i don kaso la a ko nin na i bɛ se ka tɔgɔ fɔli to ye ka aradu kɛ a ka fɔta kan ka aradu k'a ka kɛta kan hali n'i ma yɛrɛ tɔgɔ fɔ mais i bɛ aradu k'a ka fɔta n'a ka kɛta kan mɔgɔw b'u yɛrɛ kɔlɔsi a ka fɔta n'a ka kɛta ye cogo min ni balawu ni fitina b'a ka tɔgɔ fɔ la donc aradu ye nin de silamɛya sariya la kaida bɛ i bɛ aradu kɛ mɔgɔ kan ni yɛrɛ y'a dɔn nin tiɲɛ in a bɛ se ka bange aradu bɛ se ka kɛ nin fɔta kan aradu bɛ se ka kɛ nin kɛta kan hali n'a tigi ma tɔgɔ ma fɔ aradu in bɛ faamu masalaha b'a la kaida la fɔlɔ aradu kɛ mɔgɔ ka tɔgɔ kana fɔ mais ni diina kaida fana diina ka masalaha fana nana nasiha fana nana fo an ka nin tɔgɔ de fɔ silamɛya kɔnɔnajɛya ka taa silamɛya ani silamɛya masala fo nin tɔgɔ de ka fɔ ni nin tɔgɔ ma fɔ mɔgɔ bɛ tromper n'a ye a tɔgɔ bɛ fɔ a tɔgɔ bɛ fɔ aradu bɛ k'a kan o de y'a to tuma min ahamada ibn yahaya najimi a ye nasiha min kɛ duwaatuw ye nasiha tani kelen na a ko i ka aradu kɛ mɔgɔw ka kuma fɔtaw ni kɛtaw kan
wo i kana mogo togo fo hari nebu tigi do i kanu togo fo karadukuka ko parce que ciden tumba fo ma balu aqwam no be araduke aba fo ma balu aqwam mais akome ni ewa darura nana silamiya ka konnanje ke silamiya kan nesi hakke silamiya no nana fo atogo de ka fo akonni na be se ka togo fo parce que le yere aye togo do fo karadukuka parce que aya do wakati ulu ye tinyali kila uye ka bida ka bo be tinyali we ka warjiya wala ayu wele no togo ye ka fatawa ko ka ku togo fo be la hala minna ka fo ka bange mo uye donc ni anyo fo amma fo aradu kana kire aradu beke amma fo togo kana fo fana de togo be fo mais anko qaida folo aradu ke ni ma togo fo mais ni masal han nana nesi han nana tenya fo karasa togo ka fo mais togo fo di fana ni anya do fitina fana do bo fana la ewa darul mafasir muqaddam ala jalb al masalih wala ambe watto ewa togo fote karadu ke fotawni ke tawka funu jamana yin fule chogome jamana togo fo yerete jamana inade jamana nyire ba fe ka aradu yere de bola yere ha togo fo yerete jamana inta yede ube fere munu ni dabali munu na ulu ba fe aradu ko nyere de ka bodina la pew tai ka sira fe ngaten ka sira fe beki ta fo obe se ka kewa utese ka kewo alaka hatimandama iba tokele na folo ko ɲininkali saba de b'a bolo ko fɔlɔ sunkalo ko ni kalo yera Bamako k'olu ka dugu la misiri min b'u bolo a bɛ ni misiri in bɔ ko min u tɛ su fo u yɛrɛ ka kalo ye u tɛ sali f'u yɛrɛ ka kalo ye bon an bɛ min fɔ silamɛya sariya ye min fɔ kalo ko la sosoli b'a la dɔw ko ni kalo yera diɲɛ yɔrɔ kɛlɛ a ye diɲɛ silama bɛɛ wajibi bɛɛ kaso dɔw ko ayi n'ate kalo a ka kalo ye yɔrɔw tɛ kelen ye jamana kelen ne ka kalo ye ni kuma fila de b'a la mais minnu b'a kan o ni kalo yera diɲɛ kɔnɔ a ye bɛɛ wajibiya o minnu b'a kan o jamana kelen ne ka kalo ye u bɛɛ bɛnnen b'a ka hadisa dɔ bɛ mɔgɔ k'i janto o la ciden ko sawm yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ni hadisa be turmiji kono ciden ko ibe jama minna ibe jamana minna nu sunna su nu mina